An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma arajo joliba lamɛnbagaw fana an b'aw fo dantɛ foli min na limanaw min y'aw ka jɛmukan min bɛ sigi juma o juma n'an k'a ma ko jama ko di min ye jɛmukan ye a bɛ sigi jamana kɔnɔna la an b'a dɔn k'a fɔ kibaruya minnu bɛ yen walasa jamanadenw ka se ka bɔ a kalama o mana o sababu la an bɛ wele bila jamanadenw fana ma i mana kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye awa i ka se ka ye kɛnɛ in kan ka se ka hakilila di min ye jamana kɔnɔna kibaruyaw kan dɔgɔkun kɔnɔna la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka se ka an da don min ye ni kibaruya ninnu na an balimaw ni an sigilen kɛnɛ kan bi juma min ye nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ka ban ni jɛmukan in bɛ sigi aw ye o kumana minnu bɛ k'an filɛ Joliba TV News ale sanfɛ minnu bɛ k'an filɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛ ani arajo Joliba Segu Sikaso ani Bamako yan limana an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na Canal Plus fana an layɛlen don o kan numéro 589 kumana an b'aw fo bi jama ko di an bɛna kuma babu min kan an b'a dɔn k'a fɔ Mali kɔnɔ yan ayiwa n'i ye jateminɛ kɛ o ye k'a fɔ an balakaw ka taa se den minnu bɛ yen ni Ala b'olu gɛrɛjɛgɛ ni Ala b'an gɛrɛjɛgɛ don olu la den fitininw muso kɛlɛ ayiwa o bɛ se ka kɛlɛ Mali kɔnɔ cogo min na jamana bɛ ka baara jumɛn kɛ a ko la an b'a dɔn k'a fɔ jamana fana kelen bɛ ka dɔgɔkun kelen ta a ko la n'an k'a ma ko semaine nationale zéro décès au Mali awa min ye a baara ye a bɛ ka kɛ cogo di nin dɔgɔkun in taara kun jumɛn kama ani Mali kɔnɔ yan muso kɛlɛ muso bɛ gɛrɛjɛgɛ sɔrɔ fo ka taa se dɔgɔtɔrɔso la awa kan ka mun ni mun kɛ fo ka taa ayiwa bange ɲuman sɔrɔ an bɛna an da don nin bɛɛ lajɛlen la awa kumana an ye wele bila maa minnu bɛ yen ni dɔgɔtɔrɔw don minnu bolo bɛ nin baara la su ani tile walasa ka se ka kɛnɛya lase an balakaw den fitininw ma awa a maa fɔlɔ o ye docteur Nci Keyita min bɛ tali kɛ cakɛda dɔ b'an ka jamana kɔnɔ o k'a ma ko office national de la santé de la reproduction ONASR awa bolofara min ɲɛsinnen bɛ muso ani denmisɛnnin ka kɛnɛya ma ale b'o ɲɛmɔgɔya la an ka maa welelen filanan o ye Kajatu Tarawele musow ka kɛnɛya bɛ sabati yɔrɔ min na sage-femme awa ale de bɛ olu fana ka tɔn kɔnɔ secrétaire général do ordre des sages-femmes ale b'o kɔnɔna la Mali la yan an ka maa welelen sabanan o ye professeur Ibrahima Tegete musow ka kɛnɛya fana bɛ sabati yɔrɔ min na gynécologue do ale fana b'an ka kɛnɛ kɔnɔ yan an ye wele bila ni maa saba ma jama ko di kɛnɛ kan bi balimaw an bɛna an da don babu min na bi o ye muso kɛlɛ bɛ se ka kɛlɛ cogo min na awa min ye den fitininw fana ka se ka si sɔrɔ k'a sɔrɔ ni awa gɛlɛya ma s'u ma bange waati fo ka taa se si hakɛ dɔ la nin ye babu sigilen an bɛ foli di an ka maa welelenw ma fɔlɔ an bɛ sɔrɔ k'an da don babu la an b'a fɔlɔ an balakaw la Kajatu Tarawele i ni ɲankuma nse i bisimila kɛnɛ kɔnɔ saha auzubilahi mina shaitani rajim an bɛ Ala fo ka Ala barika da o min ye kɛnɛ in jira an na n'o bɔra yen an bɛ an fa n'an baw fo ka tila k'an ka karamɔgɔw fo d'accord bon ne tɔgɔ Kajatu Tarawele ne bɛ sage-femme ka bureau ba la ne ye a secrétaire à l'organisation awɔ ne bɛ fɛ ka awɔ kow labɛn awɔ d'accord i nana n ka wele jaabi o kɔni o diyara n ye kosɛbɛ an bɛna an da don babu ninnu na sisan docteur Nci Keyita i ni ɲankuma i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ alhamdulilayi ne tɔgɔ ko Nci Keyita n ye dɔgɔtɔrɔ ye office national de la santé de la reproduction na n bɛ département min na o ye muso ni den ka département ye anw ka dɔgɔtɔrɔso in nin y'a san 3 ye a ɲɛnamayara a tun tɛ yen nɔ kɔrɔlen an tun bɛ direction générale de la santé de la mais office créera i yɛrɛ ka babu kɔnɔna na hukumu kɔnɔna na muso kelen an bɛ se ka sinsin muso kelen kan cogoya min na ani den saya kan awa o diyara n ye professeur Ibrahima Tegete i ni ɲankuma nba i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ sa ne bɛ baara kɛ kalansoba min ni dɔgɔtɔrɔw bɛ ladege kɛ n'a bɛ f'o ma ko faculté de médecine et d'odontostomatologie n ye karamɔgɔ ye an ka baarakɛ yɔrɔ o bɛnnen don dɔgɔtɔrɔya taabolo la an ka dɔgɔtɔrɔsoba min n'a bɛ fɔ a ma ko hôpital Gabriel Touré n bɛ baara kɛ yen mais n b'a da kan fana ko nin yɔrɔ la ne de ye Mali gynécologue ka tɔn ɲɛmaaba ye président. D'accord. Kɔrɔ musow kɔni ka furakɛli mana tɛmɛ sira o sira kan docteur Tegete jɔlen bɛ yen a bɛ ka jateminɛ kɛ awa docteur Tegete an bɛ kuma to i bolo
jɛmukan in bi an y'a fɔ k'a fɔ min ye awa muso kɛlɛ Mali la yan nɔ fɛn dɔ min ni kamanagan ko don denmisɛnnin fitininw minnu bɛ bange waati la olu ka awa fatu o fana ye kamanagan ko ye bi Mali kɔnɔ bi kosɛbɛ nka an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ jamana kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan san caman fo ka se bi la ka tila ka dɔgɔkun dɔn min kan ka ɲɛnamaya ntɛnɛn nata in yɛrɛ awa a baara kan ka daminɛ k'a ma ko semaine zéro décès maternel an bɛ ɲininkali daminɛ n'o ye ale n'an bɛ baabu min na n'a kun ye ko muso kɛlɛ ka kɛlɛ kuma nin dɔgɔkun in fana nana kun jumɛn na Amadu i ka ɲininkali nin diyara n ye kosɛbɛ yani n ka don kuma la ka walanwalan n b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw kanufɔni jɛnsɛnlabaw ni n bɛ kuma yɔrɔ yɔrɔ n b'a fɔ ko aw ni anw ye ɲɔgɔn dafalan de ye ka d'a kan furakɛli tɛ taa kunnafoni di kɔ anw dun bɛ maa damadamaninw de lajɛ dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ 10,000 20,000 san kɔnɔ dɔgɔtɔrɔ kelen tɛ tɛmɛ o kan nka aw kunnafonidilaw aw bɛ sigi jabaranin ni fiɲɛ la ten ka kunnafoni ɲuman bila ka taa aw bɛ maa miliyɔn furakɛ yɔrɔnin kelen o kama an bɛ foli bila aw ye dan tɛ foli min na ka na se i ka kuma jaabili ma i y'a yira k'a fɔ ko muso kɛlɛ ko in ko a ɲankata ka bon Mali kɔnɔ kosɛbɛ tiɲɛ don ka d'a kan muso kɛlɛ ye fɛn dɔ de ye an man kan ka sa a ma an b'a fɔ muso tora muso kɛlɛ la o ye muso min tora kɔnɔmaya la jibatoya senfɛ walima jiginni senfɛ jibatoya o ye k'a ta kɔnɔ banni ma ka tile 40 dafa tile 42 kɔnɔ banni kɔfɛ a kɛra kɔnɔ sera o ma se an b'a fɔ o ma jibatoya anw bara ni muso ye kɔnɔbara sɔrɔ an b'a fɔ de k'a garisigɛra o kɔrɔ de ko hɛra nana n'a fɔra ko o hɛra yɛlɛmana ka kɛ ni taɲani ye o kɛra kasara de ye ala k'an kisi o kasara jugu ma o kama de Mali gouvernement y'a yira k'a fɔ kɛnɛya yɛrɛ n'i y'a jateminɛ anw ka kɛnɛya donda o de ye musow ani denmisɛnninw ka kɛnɛya sabatili ye o de b'a to n'i ye sigida dɔgɔtɔrɔso ninnu ta a bɛɛ la i b'a ye peseli jiginni jibatoya kɔlɔsili denw ka bolocili o de bɛ kɛ ka dɔgɔtɔrɔso nin bɛɛ dilan daminɛ la fɛn wɛrɛw bɛ se ka fara kan o wa gouvernement ma da o ma aw b'a mɛn sisan ko décentralisation ko ka fanga dɔ di sigida denw yɛrɛ ma u yɛrɛ k'u ka kisaw la taga ɲɛ cogoya min na Mali kɔnɔ a ma daminɛ ni administration ye a daminɛ ni kɛnɛya de ye o y'a yira k'a fɔ an ka yeta bonyana joona ka tila k'a fɔ den ni muso jɔyɔrɔ ka bon ɲɛtaga la cogo min an ka kan k'o bila ɲɛfɛ fɛn caman kɛra o kɔnɔna la an bɛ n'a ye k'a fɔ kabini 90 yɛlɛma donn'o la san 1994 an nana k'a lajɛ dɔgɔtɔrɔsow ni ɲɔgɔn cɛ baara bɛ kɛ cogo min nɔgɔya la an bɛ muso kɛlɛ cogo min césarienne ko daminɛna depuis tuma de césarienne ye muso kɔnɔma min sera jiginni ma n'a dɛsɛra ka jigin ka kɔnɔ dayɛlɛ ka den nabɔ k'a sɔrɔ kɔlɔlɔ caman den ma b'a sɔrɔ o ko daminɛna depuis nin wagati o b'a yira ko gouvernement y'o kɛ k'a yira k'a fɔ a hakili bɛ jamanadenw ka kɛnɛya la san 2002 selen na an y'a lajɛ fanga bɛ d'a ma cogo di ko cun ka ni baraka wuli yɛrɛ mana se muso kɔnɔma ma o ka ladonni cogo bɛ kɛ cogo di o nana don a la a bɛna ye k'a fɔ san 2005 selen na opération min n'a bɛ fɔ a ma ko césarienne a fɔra k'o ka kɛ falaki ye nin bɛɛ y'a to fɔlɔ i b'a jateminɛ muso kɛlɛ mana fɔ n'i y'a ta den ɲɛnama o den ɲɛnama 100 i bɛ taa sɔrɔ muso 770 dɔ bɛ sa o la nka bi n'i y'o kisa kelen ta i bɛ taa sɔrɔ muso 325 o de bɛ sa dɔ bɔra la nka dɔ bɔra la kɔrɔ tɛ kan k'a fɔ ko tare gɛlɛya b'a la halisa gɛlɛya ninnu an man kan ka sigi f'an k'olu nagasi laɲini ye de muso ni kana to a la den min b'a sɔrɔ la o ni kana to a la o de y'a to an ka kalansoba n'o ye école de médecine ye n'an b'a fɔ a ma ko faculté de médecine et d'odontostomatologie o nana ye k'a fɔ a tɛ se ka ɲa fiyewu fo karamɔgɔbaw olu ni kɛnɛya minisirisow an ka sigi ka fɛn dɔw waleya ɲɔgɔn fɛ o de la an ye kalan dɔ boloda
kalan in ye san 1 baara de ye nka san 1 baara in na an bɛ dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ baara la ani minnu ka kalan janfara kosɛbɛ an b'olu de ta ka farankan kalan k'u la n'a ye farankan kalan in damina an bɛ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ kɔnɔmaya ni jiginni la kɛrɛnkɛrɛnnenya jiginni tuwa n'an bɛ se k'a lajɛ u ka kalan bɛ taga ɲɛ cogo min k'o faamuya yalasa muso n'a den bɛ kisi an b'o kalan de k'u kun an bɛ dɔgɔkun 1 kɛ ka dɔnniya de d'u ma ka tila ka dɔgɔkun 1 wɛrɛ kɛ ka u degi a kɛcogo la la deginanw b'an bolo an ka kalanso la yen. donc i bɛ fɛ k'a fɔ nin ye baaraw ye minnu bɛ dɔgɔkun 1 in kɔnɔ ka se ka dɔgɔkun 1 in bɛ don nin baara o baara ninnu dafalan de ye dɔgɔkun 1 ye ka d'a kan n'i ye mɔgɔw degi baara la cogo cogo kalan ni ladegi la na a deg'a la hadamaden yɛrɛ kan dɔgɔkun 1 in kɔnɔna la karamɔgɔw yɛrɛ ani kalanden minnu kalanden fitininw tɛ kalan dɔgɔtɔrɔ jolenw don u ni sage-femme jiginnikɛla ŋanaw an bɛ taga dɔgɔtɔrɔsoba bɛɛ kɔnɔ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a lajɛ an bɛ labɛn kɛ cogo di baara yɛrɛ ka kan ka kɛ cogo di hadamaden kan yalasa saya kana kɛ laɲini y'o de ye ala yɛrɛ ta tɛmɛnen kɔ musokɔnɔma ni kana to a la o de bɛna kɛ k'a damina tɛnɛn don ka taa bila dimanche wɛrɛ an b'o baara kɛ nka n'i y'a ye an b'a fɔ ko dɔgɔkun 1 a t'i ko ni dɔgɔkun 1 tɛmɛna dɔrɔn o y'a baara jɔlen fɛɛrɛ ɲuman min mana bila sen kan n'o ɲana an bɛ cɛsiri de kɛ yalasa o fɛɛrɛ in kana ta ka bɔ yen tuguni hadamadenw bɛ hɛrɛ sɔrɔ cogo min. o faamuna docteur Tegete n bɛ tila ka na ka a ɲininkali sinsin ayiwa Kadiatou ordre des sages-femmes la awa dɔgɔkun sigira aw b'a kalama wa aw minnu bɛ yen bi ni musow ka foyi tɛ se ka taa k'aw to awa sage-femme n'i y'o kɔni fɔ ka ban muso ka kɛnɛya den fitinin ka kɛnɛya a bɛ tɛmɛ aw fana bolo dɔgɔkun 1 kibaruya b'aw fana bolo cogo di. alhamdulilayi bon ona SR filɛ u tɛ baara foyi kɛ anw ɲinama parce que an bɛɛ de ye équipe kelen ye bon somago fɛnɛ filɛ u tɛ baara foyi kɛ anw ɲinama an b'a kalama ko semaine in bɛna bila sen kan bon semaine in fɛnɛ komi n ka patron y'a fɔ cogo min Tegete baara foyi ni semaine banna u bɛ ka mɔgɔw dege baara la cogo min na semaine in kɔnɔ ni semaine baara banna ni dɔ ma fara baara kɛko ɲuman kan fɛn tɛ bɔ a la a b'an dɛmɛ ka faamuyali kɛ ka muso kɛlɛ kɛlɛ parce que jama ka laɲini yɛrɛ muso kɛlɛ kɛlɛli la ko yanni 2030 cɛ a ka bɔ a y'a fɔ cogo min 300 na 25 la sur 100 900 vivants ka bɔ 325 la ka na 70 la an ka laɲini y'o ye n'an sera k'o sɔrɔ o ka d'an ye. D'accord. O kumana aw fana jɔyɔrɔ ye mun ye est ce que bolofara dilen don sage-femme ma kɔnɔna la sage-femme fana bɛna mun k'a kɔnɔ sabu ni nin kɔni fɔra awa baara tɛ se ka aw sage-femme to. bon n'i y'a mɛn yɛrɛ ko jiginni an ka patron ye gynécologue ye obstétricien ye nka sage-femme de b'a fanba kɛ a soubassement n'i y'a mɛn k'a soubassement o ye sage-femme ye. o b'a yira ko in daminɛ b'aw bolo camancɛ b'aw bolo laban b'aw bolo. an b'a bɛɛ la awɔ. donc nous formons une équipe an de bɛ équipe kelen former sage-femme tɛ se ka jiginni ban i bɛ se ka jiginni normal kɛ mais i tɛ se ka a ban pewu ni complication donna la k'e kelen bɛ se k'a gérer équipe de don i mana mɛn jiginni c'est une équipe qui gère sage-femme b'a la infirmière obstétricienne b'a la matronne b'a la gynécologue yɛrɛ y'an ka patron ye obstétricien parce que n'a gɛlɛyara an b'olu de wele olu de b'a an dɛmɛ. donc sira dira aw ma nin kɔnɔ k'a fɔ bon sage-femme ayiwa nin ye aw ta ye baara dɔ filɛ nin kalifalen bɛ aw la o b'a ko la wa. awɔ o b'a ko la parce que ni jiginni bɛ kɛ sage-femme de bɛ jiginni kɛ ni problème wɛrɛ de nana gynécologue b'o kɛ yarɔ an b'a kɔnɔ kɔni. donc n bɛ fɛ k'a dɔ de dɔgɔkun kɔnɔ ni fɛn yɛrɛ de kalifalen bɛ aw la ko aw ka jija nin na yɔrɔ docteur Tegete bɔra k'a fɔ sisan baara taabolo baara minnu kan formation ka taa étudiants kunna o n'a ɲɔgɔnna caman sage-femme kan ɲini ma aw kan ka mun kɛ ou bien aw impliqué t'a la wa. a impliqué don a la parce que sage-femme de bɛ sage-femme fɛnɛ lakalan baara taabolo ɲuman na
sayifam kɔrɔbalenw olu bɛ sayifam denmisɛnnin minnu bolo duntɔ don baara la u b'u lakala y'a dɔn ni kalani kɔni nana an sen b'a o yɔrɔ la bon ni jiginni fɛnɛ nana sayifam denmisɛnnin dɔw bɛ bɔ ka na santuruw la u bɛ kɔlɔsi u ka baara taabolo lajɛ sayifam kɔrɔbalenw de b'o kɛ awɔ d'accord docteur Nci Keyita n'i ye i ka barokɛɲɔgɔn fila tɔ lamɛn awa u bɛɛ lajɛlen ye u da don nin dɔgɔkun in na o kuma na an b'a dɔn k'a fɔ i bɛ cakɛda min na n'o ye office national de la santé de la reproduction ale fana ka sigira sen kan i y'a fɔ i ka kuma daminɛ na musow ka kɛnɛya den ka kɛnɛya o kuma na nin dɔgɔkun in fana sigili la ONASR senba bilali la sen kan walima jamana ɲɛmɔgɔw dɔrɔn de wa a ko labɛn bɛ cogo di aw fana ka yɔrɔ la. ok ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ mɛ sani ka taa ni babu ye n bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo aw ka lamɛnijɛkulu ONASR office national de la santé de la reproduction an ka baara ye min ye n y'a f'i ɲɛna fɛn fɛn bɛ muso ka kɛnɛya ko kan ani den ka kɛnɛya ko kan an ɲɛsinnen b'o ma baarakɛɲɔgɔn b'an ni ɲɔgɔn cɛ aw ni faculté ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye diplôme ko in ye a bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na a bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na o de kosɔn anw fana ye a baarakɛɲɔgɔn dɔ ye semaine min filɛ lɔgɔkun min filɛ nin ye n'a fɔra ko an t'a fɛ muso ka to jiginni na muso kɛlɛ la anw ka baara ɲɛsinnen bɛ o fana de ma n'i y'a jateminɛ an bɛ mun de kɛ lɔgɔkun k'a lajɛ jamana kɔnɔ an bɛ surveillance de kɛ surveillance de décès maternel muso joli bɛ to muso kɛlɛ la den joli ni mana lɔgɔkun an b'o babu bɔ k'o da ministère bolo kan. Aw de bɛ jate di ministère ma. Voilà. Na dɔgɔkun kɔnɔ muso kɛlɛ min kɛra den fitinin min tanyana. Voilà. I y'a ye k'a fɔ. Donc an kan ka fɛɛrɛ fana ɲini min b'a to o bɛ se ka ban. Fɛɛrɛw la nin y'a dɔ ye. Docteur Tekete ye professeur Tekete ye min fɔ. Mais sani o ka se o la sani nin fɛɛrɛ in ka se hakili la fɛɛrɛ caman kɛra Mali la. A ka babu kɔnɔna na kabini année 90 la an delila ka Mali ye fɛn dɔ ɲɛnama ye n'o bɛ wele ko référence évacuation n'a fɔra référence évacuation o sigira sen kan n'i y'o sigili sen kan a jateminɛ y'a jira k'a fɔ ko an ka furakɛli la yɔrɔ 3 bɛ yen nɔ ni n'u an ma se k'o labɛn o bɛ se ka kɛ sababu ye muso bɛ se ka tanya o fɔlɔ ye jumɛn ye n'an b'o wele ko 3 retard donc ni 3R 3 retard in na fɔlɔ o ye so kɔnɔna ye labɛn de kan ka kɛ muso man ka to so kɔnɔ cogoya si la a kan ka taa dɔgɔtɔrɔso la muso man ka ji cogoya si la so kɔnɔ a kan ka taa dɔgɔtɔrɔso la n'o ma kɛ joona kɔlɔlɔ bɛ se ka k'a la filanan ye min ye a sera dɔgɔtɔrɔso la a kan ka taa dɔgɔtɔrɔso la cogoya min na walima a sera dɔgɔtɔrɔso la o dɔgɔtɔrɔso masa tɛ se ka furakɛ a kan ka taa yɔrɔ jan n'an b'o wele ko évacuation o fana la ni labɛn ma sabati ambulance ni fɛn bɛ yen cogoya min na n'o fana ma sabati o bɛ se ka kɛ retard filanan ye sabanan ye min ye o ye an furakɛlikɛyɔrɔ ye furakɛlikɛyɔrɔ in donc ni dɔgɔtɔrɔ bɛɛ ma labɛn ni labɛn ma sabati o yɔrɔ la a bɛ se ka kɛ sababu ye donc an ka baara ɲɛsinnen bɛ nin na mun na an bɛ se ka nin bɛɛ kɛlɛ an bɛ se ka nin bɛɛ tɔpɔtɔ cogoya min na pour que ka 3 retard in ka bɔ a la pewu muso ka se jiginnisɛyɔrɔ la a k'a yɛrɛ sɔrɔ ni fɛn ma basi ma sɔrɔ o kumana dɔgɔkun in kɔnɔ ONASR jɔyɔrɔ ye fɛn jumɛn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka baara in ka a don ɲɔgɔn bolo dɔgɔkun in kɔnɔna na ONASR ye a labɛnna dɔ de ye administrativement ONASR de b'a labɛn ni dɔgɔtɔrɔso tɔ ye ONASR bɛ comme direction nationale de
ani dɔgɔtɔrɔso bɛɛ ani CHU bɛ baara kɛ ani hôpital du district bɛ baara kɛ ani CESCOM bɛ baara kɛ donc anw bɛ labɛn la dɔgɔkun kɔnɔ a y'a fɔ an kan ka yaala an bɛ taa n'u tɛgɛtɛ ninnu ye dɔgɔtɔrɔw bila yɔrɔ la an kan ka taa lajɛ dɔgɔkun kɔnɔna na ka taa Kati Pɔnze Gabriel Ture ani CSRF wɔɔrɔ ni ka taa Kalabankɔrɔ la an bɛ taa bɔ a bɛɛ la ka lajɛ n'a sɔrɔ muso ma ntanya la ka lajɛ n'a sɔrɔ den ma fɛngɛ n'o kɛra fana mun kɛra sababu ye donc fɛɛrɛ min bɛ se ka kɛ an bɛ fɛɛrɛ fana ɲini na anw sigikun ye min ye ka fɛɛrɛ ɲini min b'a to an kana sigi kɔ. o bɛ n bila k'i ɲininka k'a fɔ ko o kumana dɔgɔkun ni laɲini yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye jumɛn ye ou bien a baara bɛ ɲɛsin jɔn de ma dɔgɔkun in bɛna tali kɛ mun de kan a bɛ se mɔgɔw de ma ka kibaruya d'u ma wa walima mun yɛrɛ de bɛna k'a kɔnɔ a laɲini yɛrɛ ye mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a fɔra ko semaine kelen ka ta ka kuma kelen ta ko 0 décès bamanankan na ko n'an bɛ se k'a fɔ fatuli yɛrɛ kana kɛ dɔgɔkun kelen kɔnɔ o kumana mun bɛna kɛ hali ala ta ka k'o ye mun de bɛna kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka nin kibaruya ninnu bali dɔgɔkun in kɛrɛnkɛrɛnnenya o kana kɛ o kɔrɔ ye mun ye ka sanga an bɛ fura bila yɔrɔ la n'a fɔra ko musow bɛ to muso kelen la caman na i b'a sɔrɔ a tigi kan ka césariser donc césarienne fura k'o bila yɔrɔ la i y'a ye wa o bɛ bila Mali kɛnɛyasow bɛɛ la Mali kɛnɛyaso jamana tun ye kabini 2005 professeur Tɛgɛtɛ y'a fɔ cogoya min na césarienne kɛra falaki ye jamana de bɛ jɔ ni a furako ni a musaka bɛɛ ye n b'a dɔn k'a fɔ ko sisan gɛlɛya bɛ jamana na dɔɔni mais o n'a ta o ta san o san jamana bɛ fura bila mɔgɔw bolo kan donc dɔgɔkun kɔnɔna na a bɛ fɔ dɔgɔtɔrɔso bɛɛ ɲɛna u ka labɛn sabati furako la pour que muso kana to muso kɛlɛ la mais an tɛ dan dɔgɔkun in dɔrɔn ma dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnya mais o kɔrɔ ye ko dɔgɔkun min bɛ na ni nin tɛmɛna dɔgɔkun nataw la mɔgɔw kan ka jija ka jija a bɛ n'a fɔ o ye misali de ye dɔrɔn k'a jira voilà maintenant ok ayiwa professeur Tɛgɛtɛ ni nana e fan fɛ a bɛ fɔ ko muso kɛlɛ an ye jate o ye Nations Unies ye jate minnu bɔ san 2017 k'a fɔ ko bangi 100 o 100 i b'a sɔrɔ maa 500 ani 62 olu de bɛ fatu musolakaw la ko nka n'i y'a lajɛ bi jamana bɛ lahalaya min na lakanabaliya politiko mankanw olu wulila o kumana fɛn bɛ yen an bɔra k'an da don muso ka kɛnɛya k'a daminɛ so kɔnɔ fo dɔgɔtɔrɔso la o kumana k'a daminɛ ni san laban in na fo kana se sisan ma fɛn sɔrɔla min ye dadigi kɛ musow ka mun sera ka muso kɛlɛ yakubaya walima den saya ka yakubaya wa ka dɔ fara a kan wa ka dɔ fara a kan bon n tɛ se ka o fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka d'a kan ne bɛ n da don ko caman na a b'a ye k'a fɔ ni jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ ni gɛlɛya sigira dɔrɔn gouvernement n'a dɛmɛbagaw bɛ bolo fara u bɛ sigi de ka kuma gɛlɛya nana an ka baaraw bɛ tagala cogo min an kan ka yɛlɛma jumɛn don a la an bɛ hakili jakabɔ kɛ k'a fɔ k'a sɔrɔ nin gɛlɛya ma ka ta ka bɔ yen an ka nin baarakɛ cogo in yɛlɛma tan an ka nin musaka in bila yan fɛ an ka dɔ bɔ nin kɛcogo in na o de bɛ kɛ ka misaliya d'i ma salon ne taara Burkina an tun kan ka taa olu ka gynécologue ka tɔnba ka ɲɔgɔn ɲɛ la farafinna taw bɛɛ tun bɛ yen u y'a fɔ ko ne kana kuma Mali lahalaya kan gɛlɛya min filɛ kɛlɛ b'an bara lakanabaliya bɛ yen ko yala o ye dankari muso ni denw ka kɛnɛya taabolo la wa n ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a yɛrɛ b'a dɔn jiginni fɛn fɛn bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛɛ bɛ sɛbɛn ka taa bila an ka soba min n'o ɲɛsilen bɛ jamana ka kɛnɛya ma n'an b'a fɔ o ma ko direction générale de la santé et de l'hygiène publique
olu ka bolofara dɔ bɛ yen ale ka baara de dɔrɔn ka kunnafoni bɛɛ ta ka jate ninnu bɔn an bɛ taa taabolo jumɛn kan n y'o jateminɛw ta k'a lajɛ n'i ye kɛlɛ bɛ jamana kɔrɔnfɛ yan yɔrɔ minnu na k'a jateminɛ k'a fɔ ko aw kɛra sababu ye k'u ka muso kɛlɛ ka a yakuya komi i y'a fɔ cogo min walima ka denyɛrɛnin saya ka caman fara kan an m'o ye a yira n bɛ n'ale ye o b'a yira k'a fɔ labɛn bɛ ka kɛ kɛlɛ bɛ yen tiɲɛ don nka dɛmɛ bɛ yen gouvernement n'a dɛmɛbagaw u kɛlen don ka fɛɛrɛ caman de sigi yalasa kɛnɛya taabolo la mɔgɔw ka furakɛli sɔrɔ a yɛrɛ b'a kɔlɔsi hali ni maaw bɔr'u nɔ la ka t'u ton yɔrɔ dɔ la maa fɔlɔ minnu bɛ na yen yɔrɔ la maa minnu bɛ se ka dumuni d'u ma ani lakana ani minnu bɛ kɛnɛya sabati tuma dɔw la i bɛ taa sɔrɔ yɛrɛ maa dɔw bɛ garisigɛ furakɛli dɔw la o kɔnɔna la n'u tun b'u ka sigida la u tɛ garisigɛ la mun na ka d'a kan dɔgɔtɔrɔso b'u kɔrɔ a bɛ fɔ taa dɔgɔtɔrɔso la nka dama kojugu de t'ulu la u tɛ taa dɔgɔtɔrɔso la o bɛ na n'a ye o la gafeba dɔ bɛ yen nɔ a bɛ fɔ o ma Lancet dunan kɔnɔ ale bɛ gafe minnu n'u ye kuma fɔ an b'a fɔ ko a jɔngala ninnu ka kuma ninnu kɔni mana min fɔ tiɲɛ don olu yɛrɛ y'a sɛbɛntiya k'a fɔ dankari ma kɛ an ka kɔrɔnfɛya kɛnɛya la ka taa fɛ gɛlɛya yɛrɛ bɛ na kɛ de na an seginna ka na normal la k'a sɔrɔ kɛlɛ t'a la dɛmɛba min bɛ ka kɛ tan a cogo la n'o tɛ ka kɛ yala o ɲɔgɔn bɛ se ka to yen wa olu ka kumakan ye nin de ye o yɔrɔ la n b'a jigiya k'a fɔ fɛn ma fara kan nka o fɛn ninnu tɛ se ka jaabi yɔrɔnin kelen aw b'a ye san 5 o san 5 gouvernement n'a dɛmɛbagaw bɛ jigin jamana kɔnɔna la ka taa so ni so ka ɲininkali kɛ yala muso kɔnɔma joli sɔrɔla yan mɔgɔ ni delila ka to a la denyɛrɛnin sara wa o san 5 o san 5 de a bɛ dɔn yala yɛlɛmaba donna la wala yɛlɛmaba t'a la nka n'i ye dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna tagali ta i b'a ye k'a fɔ ko yɛlɛma ma don a la ka taa a juguyali fɛ. I ye da se décentralisation ko ma n'o ye ka mara tila walima ka mara cɛman bɔ bi bi in na Mali kɔnɔ kɛnɛya mara cɛman bɔli est-ce que bi aw kɛnɛya tigilamaaw dan b'a la k'a fɔ a ye fɛn ɲɛ Mali kɛnɛya ko la parce que n'i taara togodaw la yen de la caman na mɔgɔw b'a fɔ ko kɛnɛya ma sabati ye mɔgɔw bɛ bɔ togodaw la ka taa kɛnɛyaso la a sɔrɔli ka gɛlɛn kibaruyaw yɛrɛ bɛ yen sisan k'a fɔ ko o de kɛlen bɛ ka maaw yɛrɛ minnu i ye da sera minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la a caman bɛ yen u ka kɛnɛya bi ko a kɛmɛ kɔlɔlɔ ye kumaw bɛ fɔ ayiwa n'i ye ka jate ninnu lajɛ sisan fɛn don min ni maa kan ka i yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔla décentralisation n'o ye mara cɛman bɔli n'a ye fɛn bɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la babu min kan n'o ye muso saya ani den fitinin saya ye. I ka nin ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ a k'a dɔn ko ni miirina ninnu tɛ taa su ko ni dugusɛjɛ tɛ an bɛ kalan ni sɛgɛsɛgɛliw ni mɔgɔw de ɲininka ani ka sigida cogoya lajɛ fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka tigɛ yalasa kɔnɔmaya jiginni jibatoya denmisɛnninw denyɛrɛninw ka kɛnɛya o bɛ matarafa ko ɲuman cogo min Mali bɛ nin fɛɛrɛ in sigi sen ka tuma min na i bɛ taa sɔrɔ k'a jateminɛ n'i taara an ka sigida togodaw la tuma dɔ yali i ka bɔ i ka togoda la ka se dɔgɔtɔrɔso dɔ la i bɛ kilomɛtiri 200 300 i b'o de boli n'o y'a sɔrɔ cunga ni baraka wuli dɔn tuma caman hali jamana ɲɛmɔgɔw tɛ bɔ a kalama k'o tigiw sara yɛrɛ dɔw bɛ sa sira la yɛrɛ u bɛ don dugu wɛrɛ la min t'u ta ye an kɛlen ka nin fɛɛrɛ sigi ne ye baara k'a kɔnɔ n bɛ n donko de la nin yɔrɔ la ka d'a kan sani n ka taa n ka dɔ fara n ka kalan na n kɛlen dɔgɔtɔrɔ ye n ye baara kɛ nin kɔnɔ n ye Mali marabolo tɛ yen ma taga yɔrɔ min an da donna kuma ɲɔgɔnyaw la sigida denw fɛ an kɛlen ka nin fɛɛrɛ sigi sen kan siɲɛ fɔlɔ min an ye dɔ bɔ muso kɛlɛ la ka bɔ sanfɛ ka na dugu ma a kɛlen an ye nin fɛɛrɛ de tigɛ wa n b'a jigiya i ye k'an kɛlen ka nin fɛɛrɛ in na waleya dunan tɔnba ye Mali de ta ko kɛnɛya fɛɛrɛ ka muso kɛlɛ nagasi ani ka denyɛrɛnin nagasi Mali da kɛra misali ye ka taa ɲɛfɔ jamana tɔw ɲana Thailand damana la san 1977 o b'a yira u la ko fɛɛrɛ dɔ de don
k'a fɔ ko fɛɛrɛ ɲuman tɛ la o tɛ tiɲɛ ye wa k'a fɔ ko kɛnɛya fan dɔ taara k'a di sigida denw ma u yɛrɛ k'u mago jɔ u ka kɛnɛya la ka labɛn kɛ o ye fɛn de ye dunan fantan naani bɛɛ kɔnɔ a bɛ kɛ ten de i tɛ se k'a fɔ ko kɛnɛya ko bɛɛ bɛ to gouvernement dɔrɔn de bolo gouvernement ka kunko ka ca gouvernement bɛ komi dutigi de a b'a ka dudenw lajɛ nin den jigo ye nin ye nin den jigo ye nin ye ni ye nin bila nin na a bɛ se ka nin kɛ ni ye nin bila nin na a bɛ se ka nin kɛ gouvernement bɛ komi o de dutigi de don coordinateur de don n'i y'a jateminɛ o tɛ kɛnɛya dɔrɔn ye o ni an ka fɛɛrɛ talenw ta k'u bila sen kan fɛɛrɛ ɲuman caman de b'an bolo nga ka fɛɛrɛw la waleya k'u la baara tuma dɔ gɛlɛya bɛ na o de la munna gɛlɛya bɛ na o ye hadamadenw n'o jugu de n bɛna misali dɔ de d'i ma dɔrɔn tuma dɔw la i bɛ taa sɔrɔ sigida dɔgɔtɔrɔsonin tɔn n'an b'a fɔ a ma ko asako e ka taa i ka sigida la dɔrɔn i ka taa i ka sigida denw ɲininka tɔnsigi tɔ la yala u bɔra a kalama walima u ma bɔ a kalama an bɛ kɛlɛ kɛ politiki kow la cogoya min na sigida kɛnɛya ko la an t'o kɛlɛ kɛ an t'a kuma mɛn o b'a to tuma dɔ la a t'i ko mɔgɔ dɔw bila la a tɛ se mɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ sigida kɔnɔ n'o de tun bɛ yen o yankan ka bon n'a ye a ka dɔnniya ka bon n'a ye a fɛɛrɛ ka bon n'a ye ani maa wɛrɛ minnu bɛ ɲɔgɔn dɔn n'u bɛ se ka hɛrɛ sama ka na o de bɛ se o la o n'a ɲɔgɔnnaw olu ye gɛlɛya ye nka k'a fɔ ko o gɛlɛya ninnu b'a to an ka o fɛɛrɛ in ta k'a fɔ ko fɛɛrɛ jugu don la tiɲɛ tɛ maa mana fɔ a t'an ka kɛnɛya an ka sigida tiɲɛ don a t'an ka kɛnɛya taabolo cogo dɔn o de b'a to i b'o kuma ninnu fɔ. D'accord mais est ce que a sera fɛɛrɛ n'a bilali la sen kan o kuma na o b'a yira ko fɛɛrɛ ka nafa ɲɛ an ye mɔgɔw de y'a kɛ wa walima bi hali n'an tɛna maa jalaki kuma na jamanadenw de ma se ka fɛɛrɛ bila sen kan wa walima a ko sera ka a ma se ka san sɔrɔ i n'a fɔ laɲini ye min ye. a bɛ komi e ma ne ka kuma faamu fɛɛrɛ ɲuman don n'i y'a bɛ taa misaliya la ka taa fɛɛrɛ ka ɲi nka tubabukan na a bɛ fɔ animateurs tuma dɔw la animateur ɲuman o b'a jɛ tuma dɔw la nka o ye gɛlɛya ye n'i y'a ta o tɛ kɛnɛya dɔrɔn taabolo ye o n'i y'an ka kalan taabolo ta o de don n'i y'an ka baara cakɛda yɔrɔ yɔrɔ ta o de don o bɛ mun ko fɔ k'an ka falen don lamɔ cogoya la ani kalan kɛcogo la f'an ka kalan de bila ɲɛfɛ yɔrɔ caman na an bɛ kalan na gosi o man ɲi f'an ka jigo o jateminɛ ko caman na an bɛ mɔgɔw ta tuma bɛɛ la ten cogo la k'u bila yɔrɔ dɔw la an ma sɛgɛsɛgɛli kɛ a jigo la yala jigo ɲuman b'a la jigo ɲuman t'a la o ni kalan yɛrɛ tɛ kelen ye o bɛ ko caman de fɔ n'an ye ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛna se ka ko ninnu bɛɛ la taa ɲɛ nka o n'a ta o ta baara min bɛ ka kɛ sisan baara ɲuman don nka a bɛ se ka la ɲɛ halisa ka taa fɛ. D'accord awa Kayatu n'i ye jateminɛ kɛ sage-femme kɔni ni awa den ka kɛnɛya ni muso ka kɛnɛya aw kɔni aw tɔgɔ bɛ kuma caman na bi a bɛ fɔ ko ni musow taara dɔgɔtɔrɔso la awa u minɛ cogo man ɲi walima ni musow taara dɔgɔtɔrɔso la u ka kɛnɛyaw ayiwa i b'a sɔrɔ aw bɛ jalaki k'a sɔrɔ mɔgɔw t'a dɔn o kuma na bi sage-femme yɛrɛ baara a bɛ musow furakɛ cogo di u kan ka bɔ u ka so cogo di fo ka se aw ma ka se ka furakɛli kɛ sabu i b'a sɔrɔ maa caman b'i da don nin ko in na ma furakɛ ka ɲɛ walima n taara dɔgɔtɔrɔso la awa bi in na muso kɛlɛli la sage-femme fana sera ka mun kɛ walima ka se ka dɔ bɔ muso kɛlɛ densaya la hali ni maa ma jalaki a la. Bon an bɛ halisa an b'an lamɛnbaga ɲumanw an'an filɛbaga ɲumanw an b'u fo ne kɔni ka foli kɛrɛnkɛrɛnleyalen bɛ ka se sage-femme Mali sage-femme bɛɛ ma k'a ta depuis Kayi fo Kidali mɔgɔ bɛ kuma caman fɔ baara la i yɛrɛ ma bila a la jiginni kɔnɔna na k'a daminɛ depuis muso bɛɛ fɛ ka kɛ muso yɛrɛ ye a bɛ fɛ ka kɔnɔ ta a bɛ fɛ ka den sɔrɔ ka taa se fo a jiginna ka taa se fo den kɔrɔbayara fo den yɛrɛ ka tila k'a essayer ka kɔnɔ wɛrɛ ta sage-femme b'a daminɛ na a b'a laban na ko jɛgɛ la tumu kelen o de bɛ jɛgɛ tɔ tiɲɛ a bɛ jɛgɛ bɛ tiɲɛ ne ka foli bɛ sage-femme ye halisa
kuma caman bɛ fɔ ka e ka kuma sisan ne ka kuma a bɛ na ni kuma caman ye a bɛ na n'an ka kumaw ma taa sira kelen fɛ a bɛ na ni bɛnbaliya ye o de la an tɛ bɔ ka kuma n'o tɛ an bɛ kuma caman bɛ an b'a dɔn tiɲɛ tɛ caman bɛ bulusu don ka taa dɔgɔtɔrɔso la k'u ye sage-femme ye a caman tɛ sage-femme ye dɛ a caman tɛ sage-femme ye dɛ o kuma na n'i taara n'i ye blouson in m'a la i b'a dɔn cogo di ko o tɛ sage-femme ye a dun blouson b'a la blouson min b'a la o b'a yira k'a fɔ nin ye kɛnɛya tigilama ye anw ka sage-femme blouson o ye blouson rose de ne yɛrɛ ne bɛ ekɔlidenw la kalan a ka ca san 20 ye sage-femme ekɔlidenw an b'a f'u ye u kana blouson rose nin don parce que tant que dɔnniya mana e kunkolo la ka e kɛ sage-femme yɛrɛ i man ka rose don i ma labila i man ka rose don bon infirmière dɔw bɛ taa olu ni blouson jɛmanw de bɛ taa olu ka ni blouson jɛman de u ka kan k'o de don bon olu bɛ taa tiɲɛli kɛ a kɔni mana ye maternité kɔnɔ dɔrɔn mɔgɔw b'a fɔ ko sage-femme mɔgɔw b'a fɔ ko sage-femme don k'a sɔrɔ sage-femme tɛ minnu bɛ blouson jɛman don u bɛ taa kojugu kɛ sage-femme tɔgɔ la a caman tɛ sage-femme ye dɛ i tɛ se ka kalan kɛ cogo si la ka se sage-femme ma niveau ma surtout sisan Mali yɛrɛ kɔnɔ sage-femme ya niveau 2 de b'a la n'i ye master bɛ yen licence bɛ yen e tɛ se ka kalan kɛ ka se fo o niveau la k'e bɛ se ka taa manamanako dɔw kɛ an tɛ aw lagosilen don kosɛbɛ i bɛ hakɛ to kuma la jamana kɔnɔ k'a fɔ sage-femme jaja a bɛ kalan kɛ ka se fo nin yɔrɔ ninnu ma parce que n'i ye kalan kɛ Mali kɔnɔ bi ka se licence ni master yɔrɔ ma o b'a yira ko dɔnniya warala kosɛbɛ o kuma na sage-femme a bɛ kalan kɛ fo ka se nin yɔrɔ ma munna halisa aw ka baara lakodɔnnen tɛ kosɛbɛ walima mɔgɔw tɛ aw ka baara yɛrɛ an bɛ min mɛn dɛ an bɛ min mɛn mɔgɔw da k'a fɔ ko a tɛ ka taa ba la n bɛ k'o de fɔ n ko ne bɛ sage-femme fo kabiri Kidal Kayi fo Kidal kɛnɛmamɔgɔw de bɛ se k'o fɔ mais anw tɛ se k'o fɔ anw min ɲɛ bɛ baara taabolo la parce que an b'a dɔn kabiri a daminɛ fo a laban sage-femme bɛ baara la a bɛɛ kɔnɔ muso kɔnɔmaya tali ka taa se jiginni ma ka taa se tile 40 kow ma ka taa se den ladonni ma den tɔpɔtɔli ma sage-femme b'a bɛɛ la anw bɛ se k'a fɔ cogo di ko sage-femme ta baara kɛ mun tɛ baara kɛ a kɛcogo la o bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ kɔnɔna na komi n y'a f'i ye cogo min na tumu kelen donnen jɛgɛ la a bɛ se ka jɛgɛ bɛ tɔgɔ tiɲɛ sinon o kuma na bi ni maa ko u b'a aw ɲininka k'a fɔ kɔnɔmaya daminɛ i y'a fɔ ten aw b'a baara in ka gɛlɛ ka se hakɛ jumɛn na n'a bɛ se ka baara gɛlɛya aw bolo i n'a fɔ docteur Tegete bɔra k'a fɔ cogo min na k'a daminɛ muso ka so kɔnɔ depuis waati min na a bɛ garijɛgɛ sɔrɔ fo ka taa se aw de b'a ko la kuma na baara in ka gɛlɛ aw bolo fo ka taa se saya yɔrɔ ma gɛlɛya jumɛn b'a la gɛlɛya min b'a kɔnɔ comme professeur Tegete y'a fɔ cogo min na les 3 retards o gɛlɛya b'a kɔnɔ sisan an ka kabilaw kɔnɔna na ni muso n'a bɛ fɛ a kɔnɔ bɛ k'a dimi depuis sokɔnɔna la dɔ de bɛ yen o kan ka décision ta k'a fɔ k'a ka taa dɔgɔtɔrɔso la ni retard donna o kɔnɔna na o y'a damana ko ye ka bɔ dɔgɔtɔrɔso fɛnɛ na n'o ma k'a kɛ wagati la o ye gɛlɛya dɔ ye ka bɔ so kɔnɔ fɛnɛ ka dɔgɔtɔrɔso lasɔrɔ an bɛ o yɔrɔnin na an bɛ kuma la tɛmɛ an bɛ gouvernement fo k'a barikada le système de référence évacuation o ye ko caman nɔgɔya ka bɔ so ka se dɔgɔtɔrɔso la o gɛlɛya n'o fɛnɛ ma k'a kɛ kuma na gɛlɛya bɛ na ka bɔ dɔgɔtɔrɔso dɔ fɛnɛ na ka se dɔ wɛrɛ la par exemple comme sisan kow bɛ cogo min na kurantigɛw bɛ yen fɛn caman bɛ yen n'e taara fɔlɔ pyramide b'a jira k'a fɔ ni kɔnɔ y'i dimi ni césarienne kɔrɔ tɛ e ye i ka fɔlɔ i ka CSCOM de la ni fɔlɔ la i ka CSCOM na ni gɛlɛya nana kɔnɔna na o CSCOM kɔnɔ gɛlɛya bɛɛ tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ yen k'u tɛ fɛn dɔn
gɛlɛya dɔ ye k'a fɔ ko minɛn t'u bolo u bɛ se ka baara kɛ ni min ye problème min bɛ e la n'o y'u sɔrɔ gouvernement kɛlen bɛ ka ambulance bila ka mɔgɔw ta u bɛ weleli kɛ centre de référence la u bɛna mɔgɔw ta ka taa n'u ye fo centre de référence la bon n'o o de ma kɛ a kɛ kuma na o bɛna ni gɛlɛya dɔ ye retard wɛrɛ ye mun ye a mana se dɔgɔtɔrɔso la ni sumaya donna baara taabolo la par exemple sisan sumaya bɛ se ka na cogo jumɛn e nana bloc d'urgence kelen de don ou bien mɔgɔ min ka kan ka aw lajɛ équipe kelen de don urgence ko kuma in ka ca dɛ voilà équipe kelen de don u bɛ dɔ kan k'o gérer e nana don dɔw yɛrɛ bɛ k'a la ne bɛ point G je suis la sage-femme maîtresse du point G ambulance 3 bɛ taa jɔ aw ka kan équipe kelen de ka kan k'a bɛɛ labɔ k'i occuper a muso 3 bɛɛ la yarɔ dɔw ta bɛ kɛ dɔ ta ɲɛ o médecin yɛrɛ de b'a lajɛ urgence min bɛ min ɲɛ u b'o ta min ka bana walima min ka surun saya la tiɲɛli la min ta ka surun tiɲɛli la u bɛ fɔlɔ la k'o sauver n'u y'a dɔn fɛnɛ min ta vraiment i ye fɛn o fɛn kɛ par exemple bana dɔ bɛ yen fɛn dɔ nin tɛ bɔ nin na a tɛ bɔ a la ne yɛrɛ delila ka mission humanitaire ne y'a dɔ gérer ɲafunke muso y'a joli bɔn k'a fo ka taa se niveau dɔ la hali ni e ye joli k'a la a tɛ mago ɲɛ a ye tugun o bɛ sa de ne delila k'o ye ɲɛna donc urgence bɛ taa selon ça bon ni mɔgɔ min ko sage-femme tɛ baara kɛ ne tɛ sage-femme kelen ko ou bien sage-femme b'a kɛ tan a b'a kɛ tan ne tɛ a fɔ ko sage-femme man ɲi n t'a fɔ sage-femme an ka ɲi jogojugu b'an na jogo ɲuman b'an na nka n kɔni b'a dɔn an b'an ka baara kɛ an seko n'an damayira la n ka foli bɛ sage-femme bɛɛ. D'accord docteur Tegete da sera min ma o ye kɛnɛya warali ye décentralisation bi sage-femme a fɔra ko awa caman bɛ yen duguba kɔnɔnaw ka d'o ye caman bɛ yen fana u bɛ fɛ ka gɛrɛ duguba kɔnɔnaw la nka bi aw ordre de sage-femme est ce que aw bɛ o kibaruya kalama jamana kɛlen bɛ ka aw yɛrɛ kɛ aw bɛ jamana fan caman fɛ wa est ce que aw b'a kalama k'a fɔ togodaw la bi muso minnu bɛ yen n'u bɛ to muso kɛlɛ la o fanga ka ca a b'a kibaruyaw kalama ni sage-femme bɛ yen u b'a ye u b'a kibaruyaw d'aw ma wa. An b'a kalama an ye ko caman kɛ a ko la an sera organisme international ma Suède o ye mɔgɔw ta k'u sara u yɛrɛ kunna wari la sage-femme voilà Suède ye dɔ ta FINIAP ye dɔ ta k'u bila ka taa togodaw la pour que Mali yɔrɔ bɛɛ ka dɔ sɔrɔ sage-femme na Mali yɔrɔ bɛɛ ka dɔ sɔrɔ a la an b'a kalama an bɛ ko caman kɛ an yɛrɛ ka présidente Fana Mayiga ale ni an ka équipe bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan an y'an seko n'an damayira bɛɛ kɛ o ko la redéploiement des sages-femmes ka taa mɔgɔ u bila yɔrɔw la an ye ko bɛɛ ko o la. kuma min bɛ fɔ o tɛ sababa ye a bɛ fan caman fɛ bi. an bɛ fan caman fɛ bi. bon an yɛrɛ ka cɛsiri de don dɛ an de wulila ka s'u ma an ni gouvernement ministère de la santé pour u ka se ka Mali dɛmɛ ka bɔ nɔgɔ la pour Mali yɔrɔ bɛɛ ka se ka sage-femme dɔ sɔrɔ. D'accord ayiwa docteur Nci min ye a fɔra k'a fɔ awa césarienne min ye awa docteur Tegete da donna na k'a fɔ a kɛra fu ye Mali kɔnɔ kabi san 2005 waatiw nka sisan césarienne ko gɛlɛya bɛ min bɛ jamana kɔnɔ awa ale dun a bɛ don hukumu min kɔnɔ o ye musow fana ka kisi k'u ni kisi den ka se ka kisi awa a lahala bɛ cogo di Mali kɔnɔ sabu caman fana b'a fɔ ko ni taara ko césarienne na dɔgɔtɔrɔw bɛ fura sɛbɛn kunna u b'a fɔ ko fɛn dun ye fu ye a bɛ dɔ kalama wa ONASR. Ne diyara n ye kosɛbɛ an bɛ dɔ kalama ko la parce que don o don an bɛ a ko la ministère la o kɔrɔ de césarienne ko in kabini a daminɛna Mali de tun jɔlen bɛ ni fura ni musaka bɛɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya donna san 2 in na musaka ko la gɛri sira fɛ san 2
musaka min tun kan ka sɔrɔ o ma se ka sɔrɔ ka fura bɛɛ san mais n'a ta o ta salon vraiment caman dira fura caman dira mais a ma se ka boli kɛ ɲinan fana an bɛ kan ka labɛn ni sabati fura bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ɲinan yɛrɛ an bɛ gouvernement fo fɔlɔ musaka min tun bɛ di u ye 500,000 fara o kan pour que ka fura san n'o ye hakili la u bɛ se ka dɔ bɔ a la mais n'an sera ka fura ninnu sɔrɔ fɛɛrɛw fana sigilen bɛ fura ɲini kama au moins muso kana to muso kɛlɛ la a koɲa na. donc o b'a yira ko bi césarienne ko gɛlɛya dɔɔni b'a la. gɛlɛya dɔɔni b'a la bi. o ye jumɛn gɛlɛya misɛnnin jumɛn sera ka don ko in na fo ka se sisan ma. bon wari a kɛra fura hakɛ min kan ka san o ma se ka sɔrɔ. fura tɛ sɔrɔ i n'a fɔ a kuma ka sɔrɔ fɔlɔ cogo min. maintenant ɲinan ta fura min kan ka san hali bi a ma san o gɛlɛyanin de bɛ yen nɔ hakili la disposition talen don furaw bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na n'o sɔrɔla hakili la caman an tɛna fura ko fɔ kɔni fɔ min ye fɛngɛ ko ye césarienne ko ye pour le moment. voilà. o kuma na a fɔra k'a fɔ fɛn minnu fana bɛ yen n'o bɛ se ka musolakaw awa bali fɛn caman i n'a fɔ furu joonaw a ka hakɛ to bolokoliw ani o n'a ɲɔgɔnna caman awa k'a bɛ musow ka jiginni gɛlɛya walima ni muso donna furu la joona o kuma na bi bi na muso kɛlɛ fana bɛ se ka da nin fɛn damadɔ kunna wa sabu jate dɔw bɔra awa k'a fɔ musow ni u donna furu la awa ni furu la joona walima ni u sigira nɛgɛkɔrɔ awa nin fana hakili la nin kɛlɛli kun taara Mali la waati dɔ la a fana bɛ lahalaya jumɛn na bi. bon hali bi an ka cakɛda n'o ye ONASER ye an b'o hokumu de kɔnɔna na an bɛ kunnafoni di min ye furu joona ani ka muso sigi nɛgɛsiri kɔ nɛgɛsiri sigi nɛgɛkɔrɔ nɛgɛkɔrɔ sigi muso fɛ dɔ ka b'o la parce que an ko 0 décès maternel 0 VBG 0 besoin satisfait non satisfait en paix. I y'a faamu. maintenant hukumu kɔnɔna la i ye fɛn kɔlɔlɔ min fɔ olu bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye a kɔlɔlɔ dɔ ye jumɛn ye n'o ye ɲɛgɛnɛbɔ ye ni muso donna furu la joona a ye kɔnɔbara sɔrɔ n'a tɛ jiginnikɛyɔrɔ la opération bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na a laban bɛ na ni ɲɛgɛnɛbɔ ye. ni kɔlɔlɔ ye. bon a kɔlɔlɔ ye jumɛn ye tuguni minnu fana sigira nɛgɛkɔrɔ ni disposition dɔ ma ta dɔ la ni jiginni gɛlɛyara a bɛ laban n'o de ye donc an b'o fana kɛlɛ la i y'a faamu. ok o la san o san campagne ba min bɛ kɛ ka furaw di n'o ye bange kɔlɔsi furaw ye o kuma na olu ma se ka nafa ɲɛ oui n'a tilala yɔrɔ la sisan kuma in yɔrɔnin kan si ta n'a tilala sisan n bɛ kuma d'i ma oui docteur i ye min fɔ bange kɔlɔsi sira o ye ka den sɔbɔ ɲɔgɔn na den sɔbɔ ɲɔgɔn na jɔyɔrɔba de b'a la muso kɛlɛ fana na ni denw ma bɔra ɲɔgɔn na a b'a to muso bɛ lafiya kosɛbɛ den bɛ bɔ a yɛrɛ la muso bɛ bɔ a yɛrɛ la mais san o san an b'o kɛ la an bɛ hakilina min ɲini na hali bi an m'o sɔrɔ n'an y'o sɔrɔ n'an sera ka 30% sɔrɔ o kɔrɔ ye ko caman bɔra fɛn dɔ bɛ ka aw bali a ka se ka laɲini ka se ka sabati wa ou bien fɛn bɛ yen min bɛ ka baara in bali ka sabati wa. bon baara in bɛ taa la mais a bɛ taa la hakɛ cogoya min na an ma nimisiwasa sɔrɔ kosɛbɛ parce que kosa in na sisan an bɛ se k'a fɔ ko an bɛ 21% na. 21% kɛmɛ sara o kɛmɛ sara 21 jumɛn na. planning familial baara taux de prévalence matarafali la. an dun ka laɲini ye min ye yanni 2030 la an ka se ka se 30% na. d'accord. donc fɛɛrɛ sigilen don hali bi i ye min fɔ campagne bɛna kɛ ɲinan fana san o san campagne bɛ kɛ kabini campagne daminɛna. an y'a ɲinan yɛrɛ waatiba de farala campagne kan hakili la kalo kelen wa u tilala ka fara a kan walasa. bon o bɛ sɔrɔ labɛn cogoya de la
ni labɛn ma sabati an bɛ laɲini kɛ u ka dɔ fara kan parce que min y'a to furaw ma se a se waati ma a seyɔrɔ la donc o de kosɔn dɔ farala kan mais ɲinan ni fɛɛrɛw sabatira an bɛ sɔn ka dan kalo kelen ma. D'accord. Oui, docteur Tegete, professeur Tegete. I tun bɛ fɛ ka awɔ n tun bɛ ka si kuma yɔrɔnin fɔ bange ta yɔrɔ la ninnu ye kunnafoni ɲuman de ye sigida denw ka kan k'a faamuya n'i ye kalan ni dɔnniya ta den wololi wagati de b'a la den wolo yɛrɛ dagalen don dɔgɔtɔrɔya taabolo la a waati ɲuman ye k'a ta san 20 ka taa bila san 34 n'i y'a bila a ka den wolo muso bila a ka den wolo sani san 20 cɛ denmisɛnnin de don farikolo ma kɔgɔ a ka gɛlɛn k'a fɔ kɔnɔmaya ni jiginni ka kɛ k'a sɔrɔ kɔlɔlɔ t'a la muso denmisɛnnin solo de ka dɔgɔn n'i y'a fɔ ko tin ka wuli o kɔnɔ a ka ca ala fɛ a opération ka ca n'i ma garisɛgɛ opération yɔrɔ ɲuman na n'i bɛ togo da la tin bɛ se ka tile 1 kɛ tile 2 kɛ wolonugu bɛ pɛrɛn dɔw ni bɛ to a la ni tin jɛɲana ten cogo la i bɛ n'a ye kunkolo bɛ taa kolo minnu bɛ muso solo la kunkolo bɛ taa ɲɛgɛnɛ baraninw ni nɔgɔbakun ninnu ta k'olu dɛrɛ o yɔrɔ la olu yɔrɔw bɛ ja wo bɛ b'o la a bɛ kɛ jibɔnkan bana ye n'an b'a fɔ o ma tubabukan na ko fistule obstétricale ni n bɛna kisa dɔ f'aw ye Mali kɔnɔ an y'a jateminɛ an ye muso 2000 ta jibɔnkan bana bɛ minnu na an n'an dɛmɛbaga Intra-Health International n'olu sen bɛ an ka nin dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnenya nin baara yɛrɛ la an y'a jateminɛ mun kɛra muso minnu garisigɛra nin bana in na n'i y'u ta 100 o 100 9 furula k'a sɔrɔ u si ma se san 20 ma kelen u furula san 14 san 15 wa u furula dɔrɔn u ye kɔnɔ ta bana y'u sɔrɔ jiginni gɛlɛyara den ma t'u bolo jibɔnkan bana y'u minɛ n'i y'u ta 100 o 100 30 bɛ gɛn ka bɔ furusogo kɔnɔ u bɛ kɛ den kɛrɛfɛ mɔgɔnin de ye nin kama an k'a kɛ sa an k'a fɔ yɛrɛ ko u furula nka an k'a to u ka kɔgɔ planning kɛcogo ɲuman dɔ de ye ka temps di muso ma a ka kɔgɔ tuma min farikolo bɛ se ka baara kɛ a ka den wolo daminɛ o la n'o tɛ dɔrɔn a kasara ka bon an m'a fɔ ko muso o muso denmisɛnninama furula o cogo la k'a bɛɛ ta kɛra kɔlɔlɔ ye nka n'i y'u ta 100 o 100 ni 60 70 kɛra kɔlɔlɔ ye a ma se an ka fɛɛrɛ kɛ kelen fila n'i y'a mɛn i bɛ den ɲuman sɔrɔ a nana hadamaden farikolo ɲuman de kan nin de b'a to bange kɔlɔsi fɛɛrɛw bilala mun kama k'a fɔ muso mana den sɔrɔ a ka kan farikolo ka lafiya fɔlɔ yalasa kɔnɔbara wɛrɛ ka na maa min ye muso kɔnɔman kɔlɔsi i b'a dɔn ko kɔnɔbara b'a halaki nin de b'a to a bɛ fɔ ko muso kɛlɛ nka n'i y'a kɔlɔsi ten cogo la n'a jiginna fɛɛrɛ o fɛɛrɛ b'a to a ka kan ka lafiya i kan ka don o fɛɛrɛ da fɛ Mali gouvernement ka taabolo ye de ko ka denw furancɛ sabati yalasa musow bɛ lafiya sɔrɔ ka da kan n'a ye kɔnɔ wɛrɛ ta k'a tugu kɔnɔbara fɔlɔ in na k'a sɔrɔ a ma lafiya ani gɛlɛya ni kɔlɔlɔ caman de bɛ taga ɲɔgɔn fɛ dɛ ala k'an kisi don o yɔrɔ ye si fana bɛ yen o ye k'a ta n'i tɛmɛna san 35 la dɔgɔtɔrɔya la ni muso tɛmɛna san 35 la ka ban a ka kɔnɔmaya ni tension bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ jabɛti sukarodunbana o ka ca o la i b'a ye a farikolo sɛgɛnnen don wolonugu pɛrɛn ka ca o de la fɛn caman de bɛ yen o bɛ kɛ saya fu i bɛ taa sɔrɔ den 3 4 5 b'a bolo den 6 7 na muso nana sa a ye falatɔ ni 4 5 cɔ o ye ko ɲuman ye waati dɔw bɛ se a ka kan fɛɛrɛ ka kɛ ka bange kɔlɔsi o de bɛ du sabati oui docteur Tegete nin yɔrɔ an ka hakili t'o la planning bange kɔlɔsi a bɛ kɛ de ka kɔnɔmaya ɲuman ɲɛsigi kɔnɔmaya ɲuman mana ɲɛsigi ni kɔnɔ taara kɔlɔsili ɲuman ka kɛ kɔnɔmaya la
dɔgɔtɔrɔsow bɛ sigi an ka sigida la kɔnɔbara de kɔlɔsili kama fɔlɔ ka d'a ka kɔnɔmaya muso kelen tɔɔrɔya b'an kan wa kɔnɔ mana ta garisigɛ don nka garisigɛ min don a n'a ka kɔlɔlɔ caman de bɛ yen o de kama labɛn de ka kan ka kɛ fana musakanin dɔw ka bila kɛrɛfɛ ni cunka ni baraka wuli sera an bɛ mun kɛ ni jiginni sera don min na n'an tɛ se ka jigin an ka yɔrɔ la an mana kɛ taga la o k'a sɔrɔ musaka de bɛ yen ni i bɛ se ka bɔ dɔgɔtɔrɔ i ka togodani na ka na dɔgɔtɔrɔsoba dɔ la sisan nɔ n'i ka jiginni ma kɛ de k'a fɔ ko opération dɔ n'a fɔra ko funi kuma fɔra o yɛrɛ la n'a fɔra k'i bɛ jigin i yɛrɛ ma i b'a sara de koyi fura minnu bɛ k'i la i b'o sara ni e bɔra togoda de la sisan i sera yan a ka ca tuma caman an b'a ye u b'a fɔ an filɛ yɔrɔ min na hali miski a la jarati t'an bolo hali dumuni sɔngɔ t'an bolo kuma tɛ fura ma jiginni bɛ a don bɛ ɲɛ sigi de labɛnw bɛ kɛ a kama jɔn bɛ taa a bilasira musaka juman ka kan ka k'a kɔrɔ n'a bɔra yen so in bɛ to jɔn bolo kunfɛ ko tɛ bilen nka bi tile in na hali sisan an b'a kɛ kunfɛ ko de ye o ɲankata ka bɔ an kan kosɛbɛ an kan ka fɛɛrɛ kɛ k'o bɛɛ de yɛlɛma n'an b'a fɛ kow ka sira min na tuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ fura bɛ dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ jɔlen bɛ yen nka muso min bɛna s'i ma i bɛ taa sɔrɔ basibɔn y'a sɔrɔ a ka so a ye tile kelen kɛ tile fila tile saba basibɔn bɛ kɛra la a b'a fɔ de ko n ka laada de nana n ka kɔnɔbara kan nin kabako de ye tuma min a bɛ s'i ma i b'a sɔrɔ a bɛ saya ni balo de ni ɲɔgɔn cɛ o ko ninnu an bɛ kunnafoni de di o kan k'a fɔ taamasere jugu n'o y'i yera kɔnɔ kan dɔrɔn i man kan k'a ni sigida jɛ k'a fɔ n b'a lajɛ n'a tɛmɛna la o ye kojuguba de hali ni basi dɔɔni tɔntina muso kɔnɔma kan a ka wuli ka taa dɔgɔtɔrɔso la a k'a fɔ kojugu tɛ o de ka fisa a ka to sigilen so kunkolodimi gɛlɛn mana cu a kan so a kana sigi n'a ye ko n bɛ paracetamol ta n yɛrɛ ma ten tɛ taga dɔgɔtɔrɔso la a bɛ se ka kɛ kɔnɔmaya tension de b'i la o bɛ dɔn kɔgɔ kana n'i minɛ k'i dɛsɛ ka na kɛ kirikirimasiya ye k'a kan n'a sera o la o wagati ninnu ma tuma dɔ ma lala de don nin n'a ɲɔgɔnna farikalaya an yɛrɛ b'a fɔ ko mura farigan k'o tɛ kojugu ye sa o ye fɛn dɔ ta dɔrɔn a bɛ tɛmɛ nka a bila i kunkolo la ni i fari kalala ye min ye kalaya degere kelen wala degere kelen tila o de bɛ den ka i kɔnɔ den dun fari ma kɔgɔ ka fari kalaya kun olu bɛ kɛ sababu ye ka muso caman den faga o kɔnɔ walima i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw ji bɔn n'u kan so u tɛ na dɔgɔtɔrɔso la u bɛ to yen ni ji dun bɔnni kan a kɔrɔ de ko den bɛ maralen so min kɔnɔ k'o dayɛlɛnna banakisɛw bɛ bɔ i sen farancɛ ka yɛlɛn ka taa den sɔrɔ i kɔnɔ o ye kataba naani ye den min b'i kɔnɔ o ye kataba naani ye e muso min yɛrɛ banakisɛ donna denwoloso kɔnɔna la nin n'a ɲɔgɔnnaw olu matarafabaliya musow tɛna donna dɔgɔtɔrɔso la an t'a fɔ k'u nɔ dɔn dɛ an t'a fɔ k'o de kɛlen bɛ ka kɛ musosaya kun ye dɛ nka n'an y'a hakili to olu la a b'a to an bɛ ko caman de nagasi ka kɛnɛya sabati n tun b'a fɛ ka nin yɔrɔ ninnu walawala kosɛbɛ. n bɛ ɲininkali min da o kan docteur Tegete n'i ye nin fɔ yɔrɔ bɛ na a sigida cogoya don Mali la tiɲɛ wɛrɛ bɛ anw fɛ yan min ni tiɲɛ wɛrɛw tɛ kelen Mali la yan a bɛ fɔ k'an ye fantan jamana ye fɛn tɛ bolo la n'i ko ko mɔgɔ caman ma u ka tɛmɛ nin sira in fɛ u b'a fɔ o tuma na n b'a kɛ cogo di fɛn tɛ n bolo ni kɛnɛyaso ka jan n b'a kɛ cogo di ni ko n ka nin kɛ n b'a kɛ cogo di o de bɛna kɛ a ko caman ɲininkali ye ni jaabi b'i bolo ka di olu ma walima ni u bɛ se k'u yɛrɛ jagoya ka don da min fɛ sabu fɛn caman bɛ yen bi i bɔra ka jalaki minnu fɔ a caman bɛ yen yanni bamananw ko ten ko yanni bana k'i sɔrɔ i k'a furakɛ fɔlɔ i ka kɔn an ma. i ka nin ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ an ka baara bɛnnen bɛ ɲɛɲinini ma nin kow dɔrɔn de kan tuma caman mɔgɔw b'a f'i ye ko se t'u ye tiɲɛ tɛ faamuyalibaliya ka baara de don n bɛna misali dɔ d'i ma n tɛ tɔgɔ fɔli kɛ nin ye dugu dɔ ye n taara a la muso kɛlɛ kunbɛli ni kɔnɔmaya matarali fɔ ko ɲuman kadara kɔnɔna don u ka musow tɛ taa peseli la ne y'u ɲininka
ngo muna aw tɛ taa peseli la u ko peseli yɔrɔ ka jan musaka t'an bolo nga n ye baro k'u fɛ n y'u ɲininka u bɛ nafasɔrɔ siraw kɛ cogo min u bɛ feere ni fɛnw kɛ cogo min u ko dɔgɔ bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso bɛ dugu min na dɛ olu ka dɔgɔ bɛ jɔ o dugu in de la muso ninnu na bɛnnen don tɔn b'u bolo u bɛ wari ni minɛnw fara ɲɔgɔn kan dɔgɔkun o dɔgɔkun don dɔ bɛ yen mobili bɛ n'u ta u ka dugunin na ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso bɛ dugu min na nka u bɛ taa dɔgɔ de la yen u tɛ taa dɔgɔtɔrɔso la munna u tɛ se k'u bolo fara ɲɔgɔn kan dɛ u ye mobili nati cogo min ka taa dɔgɔdon la munna u tɛ mobili nati a ka na sisan k'a fɔ nin don na an ka muso kɔnɔma fɛn fɛn k'an ka taa peseli la aw bɛɛ ka na nin don kelen de la mobili bɛ bɔ an ka dugu la u bɛɛ bɛ don a kɔnɔ u bɛ t'u ka peseli la n'o kɛra an bɛ cunka ni barakani wuli caman de nɔgɔya an b'a to fɛn caman bɛ yen minnu bɛ kɔnɔbara kan sumayabanaw b'o la jolicayabanaw b'o la nka joli dɛsɛbana o de ka ca kojugu anw fɛ n'i ye muso kɔnɔmaw ta 100 o 100 65 joli dɛsɛbana b'u la u tɛ dumuni ɲuman dun walima o de b'a to a bɛ fɔ ko joli carafoya ni ka taa justement a bɛ na an ka ɲininkali in na k'a fɔ Mali ye sentan jamana ye minnu bɛ dumuni yɛrɛ kɛ k'a fɔ vitamine b'a la sentan jamana tɛ faamuyalibaliya o de ka ca an ka jamana kɔnɔ faamuyalibaliya don e b'a fɔ minnu ma ko sentan i bɛ taa sɔrɔ misi wɛrɛ b'u bolo u yɛrɛ t'u ka misi nɔnɔ min sɛw b'u bolo n'i taara sɛ bɛ togoda la sɛ marali ka nɔgɔ sɛ bɛ bɛɛ bolo a bɛ fan da u bɛ fan ta ka taa feere de nka u yɛrɛ tɛ fan dun sɛ yɛrɛ bɛ feere sɛ yɛrɛ bɛ feere fan yɛrɛ bɛ feere mais du t'a bɔ a la fɔlɔ n'i y'a mɛn i bɛ ɲɛta sɔrɔ a k'a sɔrɔ i ka kɛnɛ i golo la de dɔgɔyamali tɛ an bɛ hakili jagabɔ de la n'an ye nin fɛn nasuwa ninnu k'u walawala tuma caman i bɛna ye an ka sigida la dumuni ɲuman b'an bolo an b'o dumuni to yen ka taa wari don ka taa duguba kɔnɔ dumuni san da gɛlɛman na k'a sɔrɔ o ka jugu an ka kɛnɛya yɛrɛ yɛrɛ de ma an ka togodaw bɛɛ la furabulu ɲugunna ɲumanninw bɛ yen ɲugunna ninnu n'i b'u dun ko ɲuman k'a ni ɲɔ basi dun ko ɲuman k'a ni to dun ko ɲuman a ka ɲi i ka kɛnɛya ma ka tɛmɛ i ka taa malo bɔrɔ kɔrɔlen dɔ san ka tulu san ka na n'a ye o bɛ dankari i ka kɛnɛya la n bɛ to k'o fɔ n ka baroninw na k'a fɔ hadamadenya i b'i hakili to i yɛrɛ la n'i y'anw baara ta saya kun fɔlɔfɔlɔ ye dɔnnibaliya kunfinya kun filanan jantɔɲɛrɛyabaliya kun sabanan o y'an bɛ fɛn kuntan minnu don an yɛrɛ kɔnɔ de kun naaninan o ye accident de siraba kan kasara wala so binni kan wala i binna kolon kɔnɔ o ye banaw bɛna duurunan yan fan la n'an b'a fɛ a ka nagasi an bɛ ninnu de kɛlɛ fɔlɔ o bɛ tɛmɛ ni mun ye ladamu ani ka kunnafoni ɲuman di o de b'a to ne tɛ sɛgɛn foli la aw ye ka d'a kan aw de b'a to an bɛ se ka nin kunnafoni ninnu di o de b'a to an kana kalan na gosi bɛɛ ka taa kalanso la ka taa kalan ɲini ka sɛbɛnni ɲɛ dɔn kalan mana kɛ cogo o cogo sabu n'i ye kalan fɔ mɔgɔ caman b'a fɔ ko n ka taa ekɔliso la kalan duguma kalan bɛ yen baliku kalan bɛ yen a ka ca ni n ko kalan a tɛ ko mɔgɔ min ye doctorat sɔrɔ dɔrɔn o tɛ tuma dɔ la mɔgɔ dɔ ye kalan kɛ a sen fɛ ten a ɲɛnabɔlen don ka tɛmɛ hali doctorat tigi kan donc o tɛ kunfin ye o a tɛ se sɛbɛnni na mais n'i y'a bila fɛn fɛn na a bɛ ɲininkali kɛ a b'a kɛ a ɲɛ ma a ye taa an ka cɛkɔrɔbaw lajɛ sigidaw la kɛ i b'a caman sɔrɔ yen ninnu ye waleyaw ye an kan k'u sankɔrɔta an ka sigida la n'an y'a kɛ ten cogo la an bɛ ko caman de la ɲa kɔnɔmaya a bɛ matarafa ko ɲuman ni jiginni sera n'i taara dɔgɔtɔrɔso la tagali kun tɛ dɔrɔn k'a fɔ k'i pesera tension taara o tɛ o kalo 9nan peseli kun bɛ o kun de ye k'a fɔ karisa e bɛ se ka jigin i yɛrɛ ma karisa e tɛ se ka jigin i yɛrɛ ma he n'i y'a fɔ Mali la kaban ko i tɛ se ka jigin i yɛrɛ ma ko opération daga wulila sɔngala ma ye ɲininkali bɛ daminɛ he sisan dɔgɔtɔrɔw tɛ se baara la u bɛ se opération dɔrɔn de la a ye nin de fɔ n ye mɔgɔ min kan ka ɲininka o bɛ ɲininka maa min man kan ka ɲininka o bɛ ɲininka ne tɛ nin dɔn o t'a la bɛɛ de b'i ta fɔ hali nin ye ko gɛlɛnba de ye i tɛ se ka bɔ min y'a kalan kɛ kɔrɔ
ka taa ɲiningali tengu mɔgɔ ma hala kalan foyi kɛ yɛrɛ bamananw ɲuman i b'i to kun kalifali la f'i bɛ taa di a ci baga ma nin yɔrɔnin nɔ an ka janto a la n'a fɔra k'i tɛ se ka jigin i yɛrɛ ma k'i ka taa dɔgɔtɔrɔsoba la ka n'a ni lasigili bɛɛ taga dɔgɔtɔrɔsoba la yalasa tin kana wuli k'a sɔrɔ e tɛ se ka jigin i yɛrɛ ma dɔw t'a bɛ f'u ye dɛ k'u tɛ se ka jigin nka u bɛ to ɲininkali ni fɛn na u bɛ taa ɲininkali kɛ f'u ka dɔgɔtɔrɔ dɔ de sɔrɔ min b'a f'i ye ko ayiwa ne bɛ n jija a ka ca ala fɛ i bɛ taa sɔrɔ min ma kalanba kɛ o de b'a fɔ ko n bɛ n jija k'i lajigin i bɛ bɔ dɔnnibaga ba kɔrɔ ka taa dɔnnibaga fitinin kɔnɔ ko n b'i jija k'i lajigin wa o kuma la tirikitɔrɔ ko maa bɛ to tin bɛ daminɛ u bolo ka to yen tile kelen kabini sɔgɔma fo su bɛ ko fo su dugutila o kuma a bɛ fɔ basi bɔnn'a kan ni basi bɔnn'a kan o kɔrɔ wolonugu pɛrɛnna de ka d'a kan den tɛ se ka tɛmɛ solo fitinin fɛ o kuma de a bɛ daliba n'o kɛra yɔrɔ dɔw la i bɛ taa sɔrɔ bolimafɛn yɛrɛ tɛ yen ni basi bɛ ka bɔn bolimafɛn t'aw bolo fo a ka lajɔ o yɔrɔnin na opération kɛyɔrɔ t'aw bolo fo ka taa opération kɛyɔrɔ la nin de b'a to an b'a fɔ bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye nin de la peseli ni min a kan ka matarafali ni min fɛn min fɔr'i ye a waleya caman bɛ kunnafoni sɔrɔ dɛ nka kunnafoni sɔrɔli ye fɛn dɔ de ye nka a waleyali o ye fɛn wɛrɛ de n'i ye kunnafoni sɔrɔ i m'a waleya i ma baara kɛ n'a ye a ma nafa sɔrɔ ala k'a faamuya amina jamukan ko an bɛ ka an sɛnsɛn ka se a bayɔrɔ la kuma na an bɛna lajɛ ka kumakan kuncɛ kumaw di aw ma awa Kajatu sage-femme aw ye olu ye hali n'a sɔrɔla jamana ye fɛɛrɛ dɔw tigɛ awa plan décennal k'a daminɛ san 2014 na ka n'a bila an kɔrɔ san 2023 la ko ka se ka muso saya kɛlɛ denmisɛnnin fitinin minnu b'a si b'a ta san 5 ka taa san fu ka taa bila san 5 la ko nka hali sisan ni laɲini ma se ka sabati i n'a fɔ jate minnu bɔra an ye minnu sɔrɔ an tɛgɛ kɔnɔ o kuma na docteur Tegete gɛlɛya minnu fɔ olu bɛ se ka yaala walima mun wɛrɛ aw sage-femme aw de ni musow bɛ ɲɔgɔn kan daminɛ i y'a fɔ ten camancɛ fo ka taa se laban musow ka muso kɛlɛ ka bɔ a la ani den fitinin saya aw bolo mun bɛ se ka k'a fɛɛrɛ ye bi ka se k'a kɛlɛ ka bɔ hali n'a ma kɛ pewu ye caman ka se ka bɔ a la. Bon i ni ce ni ɲininkali la ɲininkali diyara n ye bon an kɔni ka laɲini gouvernement y'a seko kɛ an yɛrɛ y'an seko kɛ parce que CESCOM ko ninnu a caman bɛ ladilan communauté de kɔnɔna na communauté de b'u ka wari fara ɲɔgɔn kan kuma dɔw la ka baara dɔw kɛ ne kɔni ka laɲini ye mun ye halisa population ka dɔ kɛ a yɛrɛ ye n'an y'an sigi ko gouvernement tɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ gouvernement tɛ se ka taa i sɔrɔ i ka so an k'a bila an kunna ko gouvernement tɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ hali ni ye dutigi ye i ka so kɔnɔ fanga b'i la ka ko bɛɛ kɛ i tɛ ko bɛɛ kɛ i tɛ se mun na ko dɔw b'i bali ko dɔw kɛ kuma bɛ bɛn ɲɔgɔn ma. n'a fɔ docteur Tegete misali dɔ ta sisan a ye ne dabali ban kosɛbɛ e bɛ se ka wari fara ɲɔgɔn kan cogo di k'aw bɛ taa sugu la nka e yɛrɛ ka kɛnɛya i b'a dɔn k'a fɔ ni bana y'i minɛ o ka jugu ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan munna a tɛ se ka bolo fara ɲɔgɔn kan ka taa kɛnɛyaso la munna ni misaliw tɛ se ka caya Mali la. Bon les bonnes manières la ONASER i ye kɛnɛ dɔ sigi ɲinan ko bɛɛ ka na n'i ka bonne manière ye pour que halisa ni muso kɛlɛ in dɔ bɛ se ka bɔ a la ani den fitinin saya ka dɔ bɔ a la caman y'a ta fɔ ale filɛ ka nin min fɔ nin ye sisan ni misali min fɔ sisan an ye dugu dɔ ta lajɛ olu kɛlen bɛ ka so de jɔ dɔgɔtɔrɔso ba bɛ dugu min na yɔrɔ min na o so min jɔlen bɛ yen olu bɛ ka minnu jiginni ka gɛlɛn minnu bɛ peseli k'a ɲɛma jiginni laban n'a bɛ se ka problème ye n'o détectera à temps olu bɛ taa bila o so kɔrɔ yan'u jigindon cɛ ni jigindon sera dɔrɔn baara bɛ taa o b'a sɔrɔ population yɛrɛ ye wari fara ɲɔgɔn kan ka to dɔgɔtɔrɔso la
o wari de bɛ ta ka taa baaraw kɛ n'o ye olu y'o fɔ u ka bonne manière la o n'a ɲɔgɔnna caman n'an sera k'o kɛ o bɛ dɔ bɔ an ka muso kɛlɛ la an b'a ɲini halisa gouvernement y'a seko kɛ dɛ a y'a seko kɛ nka peseli yɔrɔ caman b'a fɔ k'a tɛ se ka bɔ i komi professeur Tegete filɛ ka a fɔ cogo min caman b'a fɔ u b'a préférer ka taa wari don téléphone baw la k'o minɛ u tɛgɛ la u b'a préférer ka kobaw kɛ u tɛ fɛ wari ka don u ka kɛnɛyakow da fɛ an b'a ɲini olu fɛ o bolo jamana de bɛ o ɲɛnabɔ u ye jamana tɛ se se ka ɲɛnabɔ sira wɛrɛ kan jamana tɛ se k'o bɛɛ ɲɛnabɔ c'est comme si olu yɛrɛ jɔyɔrɔ t'o la an b'a ye dans les pays développés n'i bɛ fɛ ka kɔnɔ ta sisan i bɛ fɛ ka den wolo i bɛ wari ɲini k'a mara komi n'a sɔrɔ sisan i bɛ fɛ ka vacances kɛ i bɛ wari de ɲini ka wari mara a ko wagati mana se i b'i ka wari ta k'a don o da fɛ an ka population ka se ka o bila u kunkolo la bon gouvernement fɛnɛ halisa an bɛ dɛmɛ ɲini u fɛ an b'an kan jigin u ye n'u bɛ se ka mun kɛ ka musow dɛmɛ peseli ka se ka kɛ fu ye jamana kɔnɔ o bɛ diya an ye. D'accord. Peseli ka kɛ fu ye. Fu ye. O b'a yira halisa ale baara in musaka bɔ b'a la. Musaka bɔ b'a la. Musaka bɔ b'a la. A bɛ se ka kɛ sababu ye ka musow salaya wa Kadija. Docteur Kadija. A bɛ se ka kɛ fɛn ye. Parce que Mali kɔnɔ bi i mana wari ko kɔni fɔ fɛn caman na bi surtout bi bi in na n'i taara dɔgɔtɔrɔso la fura ko jamana bɛ cogo min na gɛlɛya bɛ yen est-ce que o de tɛ maa caman fana salaya k'a fɔ n bɛ taa hali kɛnɛyaso la caman b'a préférer ka to so ka paracetamol ta ka Nivaquine ta u tɛ taa kɛnɛyaso la ko fɛn tɛ n bolo. Halisa o ye faamuyalibaliya in yɔrɔ ye professeur y'a fɔ cogo min n'an y'a faamuya an bɛ fɛn kɛ mun t'o ye parce que i ka wari mana don kɛnɛyako la k'i yɛrɛ furakɛ i y'a don a donda fɛ i y'a don a donda fɛ n'i ni man kɛnɛ baara caman bɛ yen i tɛ se k'a kɛ dɛ i tɛ se k'a kɛ an kɔni b'a ɲini halisa jamana kɔnɔdenw fɛ an k'an bolo don an yɛrɛ kɔrɔ halisa bon gouvernement n'a bɛ se ka mun kɛ k'an dɛmɛ a k'an dɛmɛ pour dɔ bɛ se ka bɔ muso kɛlɛ in na parce que OMS ka laɲini y'a ye yanni 2030 cɛ muso kɛlɛ in ka jigin halisa a ka jigin halisa caman ka bɔ a la awɔ. D'accord. Ayiwa an y'o faamu kosɛbɛ docteur Nci Keyita ayiwa ONASR aw sigi kuma ni sisan cɛ o kuma na fɛn de kɛra ni maa bɛ se k'a fɔ o kɛra gɛlɛya ye aw ma min bɛ se ka muso kɛlɛ in k'a ban wa an bɛ se ka o damadɔ dɔn wa. Ɲininkali diyara n ye muso kɛlɛ a tɛ ban yɔrɔnin kelen an bɛ yɔrɔ min na anw sigikun ye min ye muso kɛlɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ n'a sera ka ban o de ka d'an ye maintenant fɛn min bilalen don ko wariko dɔrɔn wari dɔrɔn de b'o ɲɛnabɔ ONASR b'a seko la cogoya min na a b'a seko la jamana bɛ lahala min fana na bɛɛ b'o dɔn ni wari sɔrɔla anw bɛ min kunna o ye césarienne dɔrɔn ye mais césarienne dɔrɔn tɛ fɛn caman b'a kɔnɔna na fana a y'a fɔ ko référence évacuation ambulance bilala ka taa yɔrɔ la hali ni bɛɛ ma yɔrɔ sɔrɔ hali ni bɛɛ ma ambulance sɔrɔ mais ambulance kelen tuma dɔ la o tɛ boli kɛ yɔrɔ dɔ la fana i b'a sɔrɔ weleli o ye jamana ka jɔyɔrɔw ye i b'a sɔrɔ weleli 3 4 bɛ kɛ mais ambulance kelen de bɛ yen nɔ ONASR bɛ yan nɔ ka fɛɛrɛw de ɲini kow bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na muso ka kɛnɛya ni den ka kɛnɛya sabatili la an bɛ kan ka bibliothèque dɔ kɛ n'a y'a fɔ ko bonne pratique ka mɔgɔw ɲini mun faamuyalen don k'a lajɛ k'a fɔ ko hakɛ baara min bɛ kan ka kɛ la muso kɛlɛ sira fɛ n'an bɛ se ka o walankata Mali fan bɛɛ. A bonne pratique in bɛ ka nafa dɔ ɲɛ a daminɛ ni sisan cɛ. A bɛ kan ka nafa ɲɛ parce que ni hakɛ minnu taara olu de bɛ bila olu de bɛ yira diɲɛ bɛ yɔrɔ bɛɛ la ni bɛɛ sera k'o kɛ o b'a to fɛn caman bɛ bɔ muso kɛlɛ in na fɛn caman bɛ bɔ densaya fana la ka sanga i tun ye Tegete ɲininka décentralisation na mais nafaba de don ka
dɔgɔtɔrɔso so bɔ ka magɛrɛ jama la vraiment nafa de bonyana kojugu Mali ma kosɛbɛ an bɛ se ka min fɔ sisan an bɛ mun de nɔfɛ tellement que dɔgɔtɔrɔso cayara an b'a fɛ ka u kɛ réseau de ye jiginni bɛ kɛ yɔrɔ min na ka caya bɛɛ ka u ma surunya ɲɔgɔn ma quoi maternité n'a dɔn n'i ka kuma faamu voilà maternité ka maternité bila réseau la ka yɔrɔ kelen ɲini min bɛ se ka fɛn bɛɛ labɛn au lieu de bɛɛ ka na dɔgɔtɔrɔsoba la donc an bɛ kan o baara fana sigi sen kan o fana bɛ yen a bɛ don dɔgɔkun kelen baaraw kɔnɔna la bon o dɔgɔkun kelen y'o sɔrɔ mais o ye processus de ye an bɛ continuer n'o fɛ d'accord voilà kuma bɛ se ka kɛ mun ye min bɛ i ka kuma kun cɛ ni muso kɛlɛ ko in na ONASR yɛrɛ an b'a dɔn k'a fɔ a ka baara fanba sigilen don a kan min bɛ se ka kɛ kuma kuncɛ kuma ye ka ɲɛsin an balakaw ma kuma min bɛ ka fɔ bi k'a fɔ i kana salaya i k'i janto i yɛrɛ ka kɛnɛ la fɔlɔ yanni ka se dɔgɔtɔrɔw ma ok ONASR ka foli bɛ bɛɛ ye aw ni yɔrɔ ye min ye ka kunnafoni aw ye kunnafonidilaw ye ka kunnafoni jɛnsɛn fana kunnafoni sanima min b'a to musow bɛ dɔgɔtɔrɔso sɔrɔ i y'a faamu donc ONASR i ka kɔrɔfɔ senfɛ n bɛ se ka min fɔ ka bɔ kuma la o ye mun ye an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ baarakɛɲɔgɔnya an y'a ye k'a fɔ ko ni semaine kɛra fɛn fɛn bɛ baarakɛyɔrɔ la n'u bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ a bɛ prise en charge nɔgɔya kosɛbɛ donc mɔgɔw kana to u dama u ka kunnafoni di ɲɔgɔn ma baarakɛɲɔgɔnya sira fɛ o b'a to u bɛ caman bɔ fɛngɛ la u bɛ caman bɔ muso kɛlɛ fana la kunnafoni ka to sen na mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa professeur Ibrahima Tegete mun bɛ se ka kɛ i ka kuma kun cɛ an ka nin baabu in kan muso kɛlɛ kun ye mun ye Mali jamana bɛ se ka halisa dɔgɔkun kelen o ye fɛɛrɛ dɔ ye nka fɛɛrɛ aw yɛrɛ min dɔgɔtɔrɔ jolenw ye ka se ka ɲɛsin nin ma ka dɔ bɔ a la Mali kɔnɔ bi. I ka nin ɲininkali diyara n ye a bɛ komi n'i ko n ka an ka jamana taabolo sɛnsɛn k'a bɛɛ f'i ɲɛna yɔrɔnin kelen ne bɛ na ɲɛsin ma n b'a fɔ Amadu e ye denmuso dɔ fa ye ne ye dɔ fa ye an k'an jija k'a labɛn k'a kɛ muso dafalen ye don min na a bɛ taa cɛ so kɔnɔ muso dafalen tɛ dɔwɛrɛ ye denmisɛnnin min na mɔla koɲuman a bɛ kalan dɔn lamɔ b'a la a bɛ faamuyali kɛ a bɛ du ladon ko caman dɔn wa a bɛ a sen ta yɔrɔ dɔn a b'a da yɔrɔ dɔn an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka jiko ɲa a ka bɛn cɛ jiko ɲuman ma min na mɔna komi ale cogo o la u ka kunnafoni labaara n'u ye kunnafoni labaara hɛra de don du ka yiriwa du yiriwali fɔlɔ o ye den de ye u k'u ka kɔnɔmayaw ɲɛsigi kɔnɔmaya i kan ka bi tile in na a mana kan ka kɛ cun ni wagati ye tuguni i bɛ sigi n'a ye k'a bɛ na i ka don peseli da fɛ yarabi Ala k'i garisɛgɛ dɔgɔtɔrɔ ɲuman na ani dɔgɔtɔrɔso ɲuman na n'o kɛra peseli bɛ kɛ o cogoya ɲuman in kɔnɔna la nka hali o la cun kan ani barakawuli bɛ yen o la an bɛ wele bila sigida denw jɔyɔrɔ bɛ yen gouvernement jɔyɔrɔ bɛ yen dɔgɔtɔrɔso baarakɛlaw jɔyɔrɔ bɛ yen yalasa an ka kɛ waati bɛɛ an jɔlen don de k'a fɔ ni sa bɔra an b'a kun ci n'an ka bere ye cogo min ni cun kan ni barakawuli sera muso kɔnɔma ma labɛn ka sɔrɔ sen ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ min b'a tɔ an bɛ gɛlɛya ta ka bɔ a kan o yɔrɔnin na n'o tɛmɛna muso mana jigin an ka bange kɔlɔsi fɛɛrɛninw bila sen kan yalasa an bɛna fɛɛrɛ kɛ kɔnɔbaraw kana gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ n'o kɛra muso farikolo bɛ lafiya a bɛ se ka a den ladon ko ɲuman o ka bolocili denmisɛnninya bolocili k'o matarafa n'o kɛra a ka ca Ala fɛ a bɛ kɔrɔbaya ka se san 5 ma ka taa n'o kɛra an bɛ yɛlɛmaba don an ka kɛnɛya taabolo la an bɛna f'aw ɲɛna an sigikun kɛra ko dɔgɔkun kelen bɛ nalen an t'a fɛ muso ka sa den ka sa o bɛ na tɛnɛn don sigida den bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la
kunnafoni mana mɛn aw k'aw hakili to a la dɔgɔtɔrɔso bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la dɔgɔtɔrɔso ka daminɛ sigida dɔgɔtɔrɔso fɔlɔ ma n'an b'a fɔ o ma ko sescom ka na se sigida dɔgɔtɔrɔsoba ma n'o ye centre de référence ye ka na se dɔgɔtɔrɔsow la dan ma n'o ye dɔgɔtɔrɔso min na ni professeurs b'a la n'o ye Gabriel Touré ni Pongeau ni ye ninnu bɛɛ de bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a jigiya ko n'an bɛɛ y'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka yɛlɛma don kow la n'an ye yɛlɛma min bila sen ka dɔgɔtɔrɔso ninnu kɔnɔ n'o sera ka na ni yɛlɛma ɲuman ye yarabi ala ka cɛsiri ani jija ani timinandiya ka na an ka se k'olu waliya don o don yalasa an bɛ se ka muso kɛlɛ nɔgɔsi an denmisɛnnin kɛlɛ saya nɔgɔsi an ka jamana kɔnɔ cogo min. D'accord o diyara n ye an b'i fɔ kosɛbɛ professeur Ibrahima Tekete e ye musow bɛ furakɛ bolo min kan n'o ye gynécologue ye e ye gynécologue ye awa min ye Kadiatou Traoré, secrétaire à l'organisation de l'ordre des sages-femmes o ye Mali sages-femmes olu ka tɔn i b'o kɔnɔna la ale kuma ka kɛnɛ kɔnɔ docteur Nci Keita min ye office national de la santé de la reproduction cakɛda min fana bolofara ɲɛsinin bɛ muso ni den olu ka kɛnɛya dɔrɔn ma ale fana de b'o bolofara kunna ONASR la ye an b'i fɔ kosɛbɛ docteur Keita an balimaw jama ko di an kun bɛ ka kuma babu min ka bi o ye ko muso kɛlɛ muso k'a to a ye gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ a bɛna hɛrɛ di nka o ka kɛ saya ye o bɛ se ka kɛlɛ cogo di an kun bɛ ka babu boli o ka bi ani denmisɛnnin fitininw yɛrɛ minnu si b'a ta san 10 ka taa san 5 la yɔrɔ waati de kɔnɔ den fana ma ka di a kana kɛ a taara ye o fana kɔlɔlɔ ka bon jamana kɔnɔna la kosɛbɛ o tuma na an kun bɛ ka babu boli nin ka bi ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a dɔgɔkun wɛrɛ an bɛ foli di aw ma an minnu kun bɛ ka an lajɛ jɛmukan in ni kun ye a ta ko 143 de ye o tuma na aw ka janto dɔgɔkun kelen min fana fɔra kibaruya minnu bɛna di a kɔnɔna la n'o ye muso kɛlɛ ye a ka se ka baara kɛ n'a ye togodaw la Mali kɔnɔ bi a ka fɔ de k'i janto i yɛrɛ ka kɛnɛya la o de ka fisa k'a fɔ ko maa wɛrɛ ka na i dɛmɛ babu an b'a bila nin kan yan ne yɛrɛ tɔgɔ ko Amadu Jalo Boubacar Traoré ale bolo kun bɛ nɛgɛ karafe la radio fan fɛ Lamini Kulubali Isufu Sangare Musa Haidara Salimata Wedrago olu kun bɛ k'an bila jabarani kan radio fan fɛ an y'a fɔ ten Boubacar ale kun bɛ yen nɔ ani Musa Tarawa kuma an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ